bɛɛ lajɛlen fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye. An b'aw ladɔnya k'a fɔ bi ye utukalo tile 21 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna ka sanga ni an ka finitigilakaw ka ɲɛma État Major Général des Armées ale ye kunnafoniya di kɛ ka sanga ni fɛn mun ye tarata tɛmɛnen utukalo tile 19 san 2025 an ka finitigilakaw dagayɔrɔ mun bɛ farabugukaw olu fɛ fo ka taa se biriki wɛrɛ o ma. Jatigɛ wale tigilamaw tun ye bengani wale ta ni ka ni yɔrɔkofɔta in sɛgɛrɛ mun kɛra sababu ye an ka finitigilakaw ka kɛlɛboro fala mun bɛ wele ko opération dugukoloko ale ye wulikajɔ sigi sen kan fɛn mun ye pankuru sira fɛ ani duguma sira o fɛ mun kɛra sababu ye u ye dankari kɛ fɛn mun ye jatigɛ wale tigilama caman na nin yɔrɔkofɔta ninnu kɔnɔna na. An ka finitigilakaw ka ɲɛma a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan an ka to an ka finitigilakaw kɔ u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen na walasa jamana a bɛ se ka basigi cogoya mun na. Kasingana faba ale kɔnɔna na kunungo araba utukalo tile 20 an ka Bamaliba ntolaci la kɔrɔ mun bɛ ni a bɛ wele ko Seydou Keta ale ye usine dɔ jɔ an ka jamana kɔnɔ usine mun bɛ ni a bɛ wele ko SDA. An b'aw ladɔnya k'a fɔ usine kofɔta in yɛrɛ baara daminɛ a bɛ wagati jan bɔ. O de hukumu kɔnɔna na an ka minisiriso mun ka baara ɲɛsinen bɛ sɛnɛ koɲɛ olu ɲɛnabɔli ma ani minisiriso mun ka baara ɲɛsinen don sɔrɔ koɲɛw ɲɛnabɔli ma Ali Fuseni Sanu fo ka taa se an ka sɛnɛkɛlaw ka tɔnba mun bɛ ni a bɛ wele ko APCAM olu ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ ni fɛn mun ye an ka ntolacila kɔrɔ Seydou Keta ye kunungo. O bolonɔbila sɛbɛn ninnu dɔw bɛ tali kɛ fɛn mun ye usine kofɔta in ale mago bɛ jɔ balo minnu na ni ka olu bayɛlɛma o dɔ bɛ tali kɛ tiga la fo ka taa se kaba ma ani fɛn mun ye soja a n'a ɲɔgɔnna caman. U ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa usine mago bɛ jɔ ni fɛn minnu na a k'u sɔrɔ nɔgɔya la cogoya mun na. An bɛna farikolo ɲɛnajɛ ale binna kun kan Afro Basket Angola 2025 ale kɔni bɛ ka taa an bɛ wagati min na ko sisan Angolakaw olu fɛ yen nɔ. Kunungo utukalo tile 20 fɛn min ye Bamaliba bolola ntolacilaw ni o ye basketkɛla cɛmanw ye olu ni Côte d'Ivoire jamana kɔni olu jouera kunungo mun yɛrɛ kɛra sababu ye an ka Bamaliba bolola ntolacila cɛmanw ye sebaya sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana ale kan. An b'aw ladɔnya k'a fɔ ɲinan bɛ ka san 38 ye fɛn min ye Bamaliba bolola ntolacilaw u tun ma deli ka se demi-finale ale kɛnɛ kan. U kɔni ye Côte d'Ivoire jamana ale ci kunungo 102 u y'o de don Côte d'Ivoire jamana la. Côte d'Ivoire jamana ka donta kɛra 96. An b'aw ladɔnya k'a fɔ ni Ala ye samedi natɔ o yirana fɛn min ye an ka basketkɛla cɛman olu ni Senegal bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ demi-finale ale kɛnɛ kan. An b'a fɔ Ala ka sebaya di an ka bolola ntolacilaw ma ni o ye basketkɛla cɛmanw ye. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw an sera ka nin kunnafoniya damadɔ de sɔrɔ ka da aw kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la an b'a fɔ aw kan bɛɛ donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ